An balimaw ani ɲankuma bi kibaruya m'an bolo ka da o tulo kan o de ye k'a fɔ ko Arasbach jeudidon sufɛ ale bilala bilali min na o tɛ bila ye kura ye o ye de k'a bila fɔlɔ yanni fanga mago ka s'a ma vendredi don juma don n'o o min tɛmɛna a ka avocat n'olu ye conférence de presse organisée o conférence de presse in kɔnɔ u ye kuma caman ɲɛfɔ journalistes ye o kumaw senfɛ u ye Arasbach minɛ cogo a bɛ bilala cogo min na n'a bɛ bila cogo minnu na ani a ko tɔw bɛna kɛ cogo min na u ye caman u da sera kuma caman ma olu la o kumaw senfɛ Arasbach ka avocat y'a jira k'a fɔ ko Arasbach ko a bilalen don bilali min don ko bilali kura ye tɛ a bilala fɔlɔ de yanni fanga mago wɛrɛ ka s'a ma o bilali in kɔnɔ ko nin bilali sugu ye bilali minnu ye bilali in kɔnɔ a ko caman bɛ se ka bali la i n'a fɔ ko caman bɛ se ka diyagoya kan cogoya min na mais ko minnu balila Arasbach la ko minnu diyagoyara Arasbach kan olu kɔni k'olu da tɛna se ka don o la k'o fɔ an ye ka sabula olu ka baara t'o yamaruya o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nɔ ni avocat ninnu u y'a fɔ tugun ko réseaux sociaux kan ani site web dɔw kan ko kuma caman fɔra Arasbach bilacogo la ko ka sabula ko site dɔ y'a jira k'a fɔ ko ni Arasbach ko silamɛw de farala ɲɔgɔn kan ani chrétiens ko ka taa deliliw ni fɛnw kɛ ko pour que Arasbach ka bila Arasbach ka avocat kɔni ko kuma ko o tɛ tiɲɛ ye u tilala ka fɔ tugun ko u y'a ye yɔrɔ wɛrɛw la tugun ko dɔw ko président de la république de ye ordre di ko ka Arasbach bila avocat ninnu y'a jira ko o kuma fila in si ko nin fila si tɛ tiɲɛ ko ka sabula ko an ka justice an ka kiiribulon ko yɛrɛ ye fanga di donc ko fanga fila k'o tɛ se ka ɲɔgɔn sogi donc ko o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nɔ ko olu Arasbach ka ko kɔni na ko tiɲɛna k'olu ye nɔgɔya sɔrɔ yɔrɔ min na ko kɛra an ka finitigiw n'an ka fanga tigilamɔgɔw fɛ ko tiɲɛ yɛrɛ la kɔni ko gɛlɛya foyi ma se ka don a la olu ni Arasbach ka ɲɔgɔn ye ani Arasbach ka lamɛnli o lamɛnli bɛ yen ni ɲininkali o ɲininkali bɛ tɛnku a la a bɛɛ ka se ka kɛ olu ɲɛna k'u kɔni ko o yɔrɔ la k'u bɛ foli bila an ka finitigiw ye an'an ka fanga tigilamɔgɔw ye o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nɔ manifestation min kɛra pour que Arasbach ka bila o manifestation senfɛ mɔgɔ 19 o de minɛna n'olu ye manifestants ye o mɔgɔ 19 n'an ka ministre de la justice ko a ma ko olu o mɔgɔ 19 k'olu déféré don an bɛ wagati min na i ko sisan yanni fanga ka ɲɛfɔli ko olu ka kisa la ministre de la justice ale kɔni ko nin ko in ko minnu tiɲɛna faso ka fɛn minnu tiɲɛna fɛn ninnu k'olu bɛ sara ani ni fanga ye ko bila yɔrɔ min na ko nin bɛɛ fanga de bɛ bɛɛ sanfɛ ni fanga y'a bila yɔrɔ min na ko a bɛ yen nɔ de o tɛmɛnen kɔ ka bɔ Arasbach ka avocat ninnu olu ko mɔgɔ 19 min minɛna manifestation in na ko mɔgɔ 19 k'olu de y'olu fana ka lafasalibagaw ye n'o y'u ka avocat ye ko ka sabula ko nin ko in tɛ ko fila ye nin ko in ye ko kelen de ye ko in bɛɛ ye Arasbach ko de ye ko olu de y'olu fana ka lafasalibagaw ye ayiwa bi kibaruya min b'an bolo ka lase aw ma o de ye ninnu